Manden cɛni manden muso muru ni karamɔgɔ somɔgɔw ni donso kana balaba a dankisɛ danden k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw barikada Rosi poivron manden cɛni manden muso muru ni karamɔgɔ somɔgɔw ni donso k'aw bɛɛ lajɛlen fo Rosi poivron na yan l'hippopotame debu na yan ama Rosi sara manden cɛni manden muso muru ni karamɔgɔ somɔgɔw ni donso aw minnu bɛ manden kɔnɔ n'aw minnu bɛ manden kɔ ka kuma kelen kana balaba sidan den toro yirijugu feere tɛnɛ den toro yirijugu ladɔn cɛni bilen ka gorongo bilen fara biriki a dankisɛ danden k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw barikada an bɛna an ka video kɛ Rosi poivron Rosi tɛ to mɔgɔ wɛrɛ somɔgɔw la a bɛ dan ne balaba ma e tɛ mɔgɔ wɛrɛ fa n'a ba tɔgɔ bɔ i da a bɛ dan do i ka video la a bɛ dan ne balaba ma Rosi poivron de 1 d'abord comme i bɛ dabarabadenya la comme i bɛ yɛrɛ yira denya la comme i bɛ sunguruba denya la i bɛ cakakisɛ denya mun na réseaux sociaux kan e musokɔrɔba i ka sunguruba baya n b'a tigɛ bilahi i ka sunguruba npogo n b'a tigɛ i ka sunguruba pentolu n b'a foni
itendo rose poivron de un d'abord il furulen tɛ setigi siribe i furulen tɛ i furu sara depuis a ka ca san fila ye i furu sara a ka ca san fila ye i bi k'a fɔ mɔgɔ ye k'e furula e tɛgɛ tɛ di cɛ ma e sunguruba n'i furula ok madame siribe i kelen do k'o da i kan parce que i ma cɛ wɛrɛ de sɔrɔ koyi sinon i tɛ fulaw muso ye i tɛ la bilahi talayi rose siribe setigi siribe famille ne y'a f'i ɲɛna n k'a ma e ɲɔgɔn saraka den tɛ se ka don setigi siribe fɛ diɲɛ kɔnɔ bilahi n'i donna i tɛ to yen setigi siribe ne bala o ten Bulkasonbugu Jelibugu Korofina Sud ani Korofina Nord ani Bangoni Jelibugu Bulkasonbugu ani Fajigila mɔgɔ o mɔgɔ ma don setigi siribe fɛ yen i ye dunanden ye kominiya na mɔgɔ o mɔgɔ ma seli kɛ sunkalo seli mɔgɔ o mɔgɔ ma kɛ setigi siribe ka da la i ye dunanden ye komini 1 na setigi siribe ka so a bɛ jɔ tuma min na c'était le plus beau maison de Bamako dans les années 84 ninnu na ka yɛlɛ a bɛn ala cɛ le plus beau maison de Bamako bilayi talayi setigi siribe ka so kunu yɔrɔ o y'a sɔrɔ i t'a kɔnɔ o y'a sɔrɔ i t'a kɔnɔ i fa tɛ siribe i ba tɛ siribe setigi siribe ka famille i furu sara i t'o fɔ mɔgɔw ye mun na pourquoi i b'a f'i yɛrɛ ma ko madame siribe i furu salen den pourquoi i b'a f'i yɛrɛ ma ko madame siribe muso juguden pourquoi i b'a f'i yɛrɛ ma ko madame siribe depuis i donna so in kɔnɔ u ye kunnawolo jumɛn sɔrɔ i furuli la ni malo tɛ u ye kunkɔrɔta jumɛn sɔrɔ i furuli la ni malo tɛ ok e furulen don sotigi siribe den ma ok e cɛ bɛ Sénégal yan ok a denw bɛ min den jumɛn b'i bolo yen a lamɔ den jumɛn b'i bolo yen n'i yɛrɛ wolo den ninnu tɛ a ɲɛfɔ an ɲɛna kɛ babani bɔra ka mun fasa da mariage la e cɛ o de furu wɔlɔfɔmuso ye babani bɔra ka mun fasa da mariage la babani bɛ balo la o mariage jɔn don e cɛ de kun an ko ne tun b'a mariage kɛ yɔrɔ e saraka den e m'a fɔ ko anw i b'a fɔ ko ne t'i dɔn i sirilen don pourquoi i tɛ kariya k'a fɔ mɔgɔw ye k'e tɛ furu la pourquoi i tɛ kariya k'a yira k'i tɛ furu la i tɛgɛ tɛ di cɛ ma mɔgɔ tɛ dɔw kɛ k'a sɔrɔ i m'u tɛgɛ minɛ de wari filɛ n ta filɛ a y'a bɔ tɛgɛ minɛ sunguruba an ka taa jagoya tɛgɛ minɛ wɛrɛ de b'o la i ta filɛ n ta filɛ est ce que wari tɛgɛ minɛ b'o la wa rose poivron a ɲɛfɔ an ɲɛna kɛ i ka furu sara ka da mun kan i ka kafiridenya furu sara ka da mun kan i ka nijugudenya furu sara ka da jumɛn kan i ka nafolodenya furu sara ka da jumɛn kan cɛ ni a bolo nafolo tɛ wa a n'a denw tɛ e ɲɔgɔn kafiriden bɛ yan denmisɛnnin minnu b'u k'u den bugɔ Facebook wa i tun bɛ mun kɛ cɛ denw na o tun ka jugu n'o bɛɛ ye e saraka den i furu sakun filɛ nin ye Rosi setigi siribe kominiɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan hali k'a fɔ a y'a dabila mɔgɔ tɛ yen mun delila ka o fɔ hali setigi siribe ka sokɔnɔmɔgɔw ma bilayi talayi bɛɛ b'a tɔgɔ de dɔn mɛ mɔgɔ si t'a yelen dɔn n'i y'a bɔ denmisɛnnin ma minnu tun bɛ taa korida la yen ani sokɔnɔna na yen jagoya de anw kun b'a dɔn parce que anw fa don setigi siribe ne bala ko tɛ mali waritigi bɛɛ yelen dɔnna n'a ye n'i y'a bɔ gayila la gayila yɛrɛ kun ma dɔn n'o su n'a ka saya tɛ Facebook ka cɛsi kun t'a yelen dɔn n'i y'o bɔ yen setigi siribe i y'a faamu ani minnu bɛnna san kelen ma musasi ninnu i y'o faamu alu bacili ani minnu bɛnna tile kelen ma n'u ye waritigiya kɛ kominiya na e saraka den sigilen don dɛ madame siribe furu salen den madame siribe jɔnni bɛ e furu bilen cɛ y'i furu parce que a kun tɛ nin de dɔn cɛ y'i furu parce que i y'a faamu ni ala ko i ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn furu i n'o bɛ ɲɔgɔn furu sinon bilayi talayi tɛ setigi siribe bilayi tɛ ala ka wulu den bilayi t'o mérité furu la wulu a ka wulu bilayi talayi o den e t'o mérité Rose e sirilen bɛ dabarabadenya la e ye wari bɔ min a k'i fa ni ba kama i ye wari bɔ min mun digir'i la fɔlɔ n'i bɛ ka Prince Jalo ani e bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mun na depuis ala ye Prince Jalo da o m'i tɔgɔ fɔ a ma tɛmɛ i ka sira fɛ aw tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la parce que Prince Jalo bɔra ka journal da i y'a faamuya wa ka transition fasa da ka Asimu fasa da ka Choquel fasa da ka Mali bonya k'o dɔnkili mun da transition na ni fanga ye Prince Jalo wele ni Prince Jalo ni colonelu fasa n'a ni olu photo yera o de y'i bila Prince Jalo la parce que o colonel ninnu olu de ye Karim muso
Karim bɔ fanga la ka Karim fa bɔ fanga la donc Karim dun muso e y'o ka daga den de e y'o ka c'est-à-dire porte-monnaie den de e y'o ka kɔkɔ den de i bila kun filɛ Prince Diallo la Prince Diallo dun ni fanga in ka di dɛ an n'a ka di bi an n'a ka di sini e saraka den i bɛ taa ka taa Turki samara sa 6000 ka n'o feere 12000 i bɛ taa Turki samara sa 4000 ka n'o feere mɔgɔw ma 14000 e ɲamɔkɔ den sijugu den tomati den baraba den l'hippopotame debu forme kolon den ɲamaku ginger e ginger forme kolon den ko ginger e ni fa ni ba cɛ e ni Prince Diallo e bɛ sanga jumɛn d'o ma saraka den i b'a dɔn du barikama bilahi hali ni den lankolon donna a bɛ bɔ f'e kun ka bɔ Setigi Sidibe ka den wa furu la bilahi barika wallahi barika hali n'i ye dangaden furu ni duwawu b'i kɔ bilahi dangaden b'a yɛrɛ furu sa bilahi talahi hali ni Ala ye dangaden kunna ja n'a donna barikatigiw ka so kɔnɔ dangaden tɛ s'a da la a ka sarakadenya n'a ka dangadenya n'a ka ɲamɔgɔdenya ni fabonyabalidenya b'a labɔ e bɛɛ b'a dɔn Bakaribugu bɛɛ bilahi ɲininkali kɛ e filan tɛ mun ta dɔn k'e tun bɛ mun k'i ba la ne ni cɛw cɛ ye filan ne y'i dan babonya la i bɛ n filan bɛɛ ɲininka o la mais e Worozo ne ko to i filan tɛ i kɔrɔ tɛ mun ma e kɛtɔ ye k'i ba bɔrɔntɔ Bakaribugu kɔnɔ k'i kɔrɔkɛ bɔrɔntɔ Bakaribugu kɔnɔ k'i dɔgɔninw kunnada Bakaribugu kɔnɔ i ka dabadenya bɛɛ t'i n'a dɔn e sarakaden ni danga tɛ e kɔ e bɛ don Setigi Sidibe ka so ka bɔ depuis i t'a dɔn k'e ye dangaden i furu sara maloya fɛ hali i tɛ se k'a fɔ k'i furu sara i divorcera maloya fɛ i tɛ se k'i ka divorce fɔ parce que i bɛ ka influence kɛ n'olu de tɔgɔ ye e sarakaden Setigi Sidibe den a tun bɛ wari o wari bila ka taa pour que i ka se ka a denw ka koɲɛ ɲɛnabɔ n y'o de fara ɲɔgɔn kan k'o wari tilancɛ ani Karimu muso ani i bɛ ka fanga k'o wari tilancɛ ko k'i y'olu de suɲɛ k'o kɛ k'i ka so jɔ a bɛ ɲɛna an ta kalama e sarakaden ne t'e dɔn ne t'e dɔn e tun bɛ samara feere ni mun na sugu b'a kɔnɔ e n'i fa ni ba cɛ san butigi ye e bɛ se k'o ni jɔ n'i y'i to de la ka na ka sina ka i to Karimu muso kɔ nafigidenya la dɔrɔn ka don politiki la k'i to Karimu muso kɔ kɔkɔdenya la dɔrɔn ka don politiki la k'i to Karimu muso kɔ i y'a faamuya wa i y'a faamuya teri bila ɲɔgɔnna denya la i y'i to la dɔrɔn ka na dɔrɔn komi i ye dabaden k'a kɛ i n'a fɔ e bɛ se ka i bɛ ka fanga sauver i y'o faamuya olu ye wari ni minnu d'i ma ani i cɛ den ka ekɔli wari u y'olu tigɛ tigɛ ka t'o kɛ ka so jɔ e sarakaden e b'i ka so jɔ cogo fɔ jɔnni Rose e ɲɔgɔn dangaden bɛ Bakaribugu bɛ yan ne bala ko tɛ i filanw na ten dangadenya la ka pɛrɛn i ba kunna n ko record b'e bolo Bakaribugu la cɛ tɛ k'i kɔrɔkɛ kunnada o record b'e bolo k'i dɔgɔninw kunnada Bakaribugu la o record b'e bolo i y'o faamuya wa ka mɔgɔw nɛgɛ u ka juru ta ka tila ka taa pempew kun o record b'e bolo i b'a dɔn i bɛ mun nɔfɛ a b'i ɲɛna n'i ye nin kɛ transition bɛ na siran papier dɔ bɛ kɛ commerçant bolo n t'a dɔn ko exo a ma dɔn mun a b'i ɲɛna k'u bɛna exo de d'i ma conteneur ka na n'u ye n'u y'a d'e ma ne bɛ bɔ transition kɔ bilahi ni transition ye reçoit transition ministre kelen Rose n ye n kale Ala la n'a dɔ ye reçoit n'i ma transition haram n'i ye bɔbɔden i ka daji to a kunna i bɛ ka fanga tara i y'u kɛlɛ ko parce que u ye i bɛ ka fanga lata i y'u kɛlɛ ko parce que u ye Karimu fanga lata i y'u kɛlɛ ko parce que i terimuso cɛ k'u b'o kɔ maintenant sisan a b'i ɲɛna n'i y'o dabadenya kɛ u bɛna gɛrɛ e la walasa e k'i da de arasa u ma gɛrɛ o la u k'a da de jango e donc exo i bɛ exo mun nɔfɛ exo tɛ d'i ma koyi Mali kɔni kɔnɔna tɛ transition fanga in tɛ wa ni transition taara mun bɛna fanga la ne bala bɛ mun dɛmɛ o de bɛna fanga la bɛɛ b'a dɔn wa e yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ bon donc o kɔrɔ o fana n'o nana o fana tɛ bilayi parce que transition i b'o dɔn pɛrɛ e kɔni i bɛna ye o i bɛ sɛgɛn i ka kulo n'i ka tapage n'i ka dabaradenya i ka dabaraba feere mun na commerçant jɔnni bɛ taa i ka fɛn san yɛrɛ i ka tila k'o lebu jɔnni bɛ taa samara san e fɛ i ka tila k'o bila Facebook kan jɔnni bɛ taa ka taa talon san e fɛ i k'o bila Facebook kan jɔnni bɛ taa saki san o ka bila Facebook kan muso cɛ ɲuman kelen mana don o de tɔgɔ bɛ fɔ hali o don na n'i nana sanni kɛ ne fɛ yen i dontɔ i bɛ ka filmer ka sɔrɔ bɔ yɛrɛ t'a kalama tɛgɛ barabaden kamankɔrɔla baden i y'a fɔ o misi woro in bɛ yɛrɛ la mɔgɔw kunna bariko datigɛ soburu jaburu sɔn tɛ bɔn tɛ adamaden sogo tɛ dun sinon e naji tun bɛ kunnaya bilayi muso de b'a jugu wolo Rose e ba y'a jugu de wolo
e ba y'a jugu de wolo ba jugu wolola den i b'i yɛrɛ fɔ dunanw de ye dɔrɔgu y'i kɔrɔkɛ faga ne bala ko ten bilahi talahi bangɔni bɛɛ b'a kalama mɔgɔ tun bɛ sigi gɔriki ka parking na bɛɛ b'a kalama i tɛ se k'a fɔ k'o tɛ tiɲɛ o i dɔgɔnin n t'o sacogo fɔ parce que n dɔgɔkɛ den b'o bolo i y'a bɛɛ faga sarakadenya ni dusukasi fɛ i y'a bɛɛ faga o de kama setigi Sidibe u ka du barikalen don ala ma sɔn i ka to yen i tɛ to yen ko dangaden tɛ se ka lamɔ halalaw fɛ yen dangaden tɛ sa ka to halalaw ka so dangaden bɛɛ bɛ taa sa ailleurs jɔnni b'e furu bilen jɔnni b'e furu bilen a ɲɛfɔ an ɲɛna kɛ i t'a fɔ i tɛ madame Sidibe ye dɛ i kun ye madame Sidibe de mais i t'a ye sisan dɛ i tɛ bɔ furu la ka tila k'a fɔ k'i b'o kɛ k'i yɛrɛ défend dɛ i cɛ bɛ balo la a ye muso ɲumanba furu bilahi o ka mariage la a ye muso ɲumanba furu mariage dumanba an y'a kɛ ne yɛrɛ ye n sape e sarakaden a bɛ ne yɛrɛ ɲɛna n ye sinamuso de ye i furu sara la ilaha illallah c'est fini i furu sara koyi a bɛ ja mɔgɔ furu sa i yɛrɛ ɲinɛ ma k'i furu sa i bɛ cɛ Sidibela ka di ko fulaw fulaw cɛ fulaw ka di koyi e bɛ malo n'i ka furusa ye mun na Rose i t'a fɔ k'i furu sara mun na o tɛ se ka i ye ex madame Sidibe de i t'a ye sisan dɛ i tɛ madame Sidibe dɛ n'i ba den na Sénégal y'i cɛ nɔfɛ ne ye halala ye na Sénégal y'i cɛ nɔfɛ ne cɛ nɔfɛ kɛ san 2 i cɛ yɛrɛ a ka ca ni san 2 i cɛ yɛrɛ t'a dɔn i sara i balo la o don min na i cɛ yɛrɛ n'a terikɛw y'i ye Facebook kan don min na dɔrɔn bilahi a y'u bɛɛ invité u ye fête ba de kɛ ko ala y'i bɔ a ka furu la k'a diyara ko k'e k'a lajɛ ko si n'a fɔra ko nin de tun y'ale muso ye mais c'était grave c'était grave u ye kalanba kɛ ka joie kɛ i y'o faamu ka tila ka facaba ta k'a mun ɲɛ la ko ala kana to mɔgɔ bɛ se k'e ka furu intervention kɛ ala kana to olu ɲɛ n'o ka ɲɔgɔn ye ala kana to o yɛrɛ ɲɛ n'e ka ɲɔgɔn ye ka tila ka muso ɲumanba furu wɔlɔfɔ muso sanfa dugufa cɛ ɲumanba sanutigi maliyɛni a bɛɛ ni ala cɛ maliyɛni de don sanfa dugufa he la ilaha illallah a ka mariage yɛrɛ n'i ta ma kɛ kelen wa i y'a dɔn dɛ i b'a dɔn dɛ fulakɛni ni mun jo bɛ fulakɛni fana na koyi parce que fulakɛni ye furu mɔgɔ si tun ma jɛn n'a ye ne b'a dɔn i tun ye fulakɛni saraka de wa n b'a dɔn Rose i furu sara o fɔ mɔgɔw ɲɛna kɛ a fɔ dɔrɔn ko ne kun furulen don ne ye ex madame Sidibe de mun ne tɛ se k'o fɔ de pourquoi i tɛ se k'a fɔ k'i i ka furu sara a bɛɛ ni ala cɛ i tɛ furu la muso i tɛ furu la koyi bon e ni ala cɛ mɔgɔ bɛ furu bilen mɔgɔ bɛ ni muso sugu furu Rose nin ye bannen de ye koyi muso kana si i bɛ k'o de ye koyi mɔgɔ si tɛ furu parce que hali cɛkɔrɔba si tɛ sɔn e ka k'a ka 4e ye i ka to o fa n'o ba bɛɛ yira diɲɛ na e ni ala ni kira cɛ mɔgɔ o mɔgɔ mana fɔ k'a bɛ transition applaudi fɛ k'i den ka jigin o kan ko exo wa k'i bɛ commerçant ma exo de nɔfɛ exo tɛ di a bɛɛ n'ala cɛ u t'a di bilahi tala exo tɛ di ma Rose i kun birilen don m'a dɔn i bɛna taa mawuludu kɔni na ala k'i ka cɛko nɔgɔya mawuludu la sinon gɛrɛngɛrɛn b'i la dɛ bilahi tala i famana ka mɔmɔ dɛ a bɛɛ ni ala ni kira cɛ ne ko i yɛrɛ k'i sen kɛ naani ye san joli b'i n'o cɛ di ja écrit total de bɛ muso kɔ Rose fo n'i ye film lajɛ dɛ i tɛ ka numéro cɛ an ka film dɔw ci ma i ka ɲɛ i yɛrɛ ma sinon ça va pas dɛ a journaliste ni ninnu nin bɛ bin aw kan ye a b'a dɔn nin ni cɛ a denmisɛnnin ninnu tɛ ka taa aw sigi nin kɔrɔ a ka yɛrɛ in na i ye ex madame Sidibe de surtout n tɛ fɛ k'a mɛn de i k'a fɔ k'i ye n den muso ye quoi i tɛ madame Sidibe dɛ
a ben alan kracha ite flow non ye ex maram siribe de ifu sara akacha sanfly ito formuna ite frulare mbolo te di chema che o kuma ka muso frule ndani muso gana ere bo ko mo be se ka do mi nga so mo trem na o be fana wala ita flenta trem neto la billahi talai laila ya fama tandega bo ne tannono bo barga daku saraka di ni ta do mun ku setiki sirbe den soro kwa ni bita ni den sugu furu kwa furu e dakane wa mo ni barga bi go e bara ni muso golon furu wallahi do uba muso galon abo wa danga den fana ka danga de ate do na ma do fama dugo no akla ka tala ba tere la e danga de saraka din sino korozi wallah babu tous ne mawludi wala ala ka do umne ala ka bega batom ne parce que ni ma fo sa ni shugura ntan se ga fo non gondi al ni sigile billahi ne terjugu muso terjugu be billahi ne ba do ko ne terjugu billahi muso terjugu de wallahi ibe dabara badia maram sribe ite maram sribe mais moi ne muso fla ne muso saba furu ça ils sont pas honte de le dire et moi aussi mais be malagi ya furu ça fom abi e malagi ya furu ça fom abi na kam na arranger dia ni ka arranger danga dia do e nyugo na saraka de me bo che men ko arranger e nyugo na danga de muso dabara bade e be boss muso fa bunya o te wali muma ababunya o te wali babunya bagaribugu be ko te billahi ne bala kalela ka e mi fa bunya bagaribugu eti I che fa bunya e mi yere wolo babunya eti che babunya e mi yere koroke bunya eti che koroke bunya e mi yere dogonun to eti che dogonun to billahi talai e mi yere wolo den to eti che sinamso billahi ete se ki sinamso den to e kafri den tridugu de shidugu den shubaga ifru sara mun no fe kafri den ato tridugu den che ifru sara ifru sara ikume yini nga den pe dun shubaga din war din rose nyemu fo ni galono sans prenga ne kunchi boko galono ni bora me bondore me boni ka koyi mi ki bunya alisa doni flow gashi kama rose ta chena billahi flow ala ka barga do flow ala ka barga do flow lo wallahi on mi ki bunya doni wa o dona video nya kedi pour que kase ka don na soro ibe chenu kuni ta kunya soro ita kun da do ube no do ube ni chenko billahi o de ibla retar la ita chena sisa wona era dama we nyona ebe na do ne demu ne bala de côté rose bamako ne bala côté du tango du tan billahi du nani duru ne be mo do akono Bamako quartier B. Mo fama me bi batar sote fo bi batar sote fa soto kanka I baklo gren kaburu kono billahi bi batar sote fi bakla uba fo klaw je te le jure yiri ni mu fale no ni ba shuk na bisa etene do imnando wallahi one love à vous tous kana balaba dans ce dadi Mali badi ni bora badala bugu ni wi le pont sans fait ni temena palais la Mali ba mu wule no ka jowe li lipopotam digu dem sanu mina ta se ba sans fait ko rose poivre ni bora badala bugu ni bi gata suba ko nana ni bora badala bugu ya fama kateme fela kana teme badala bugu ya ifela doni ya ni ka ele pont sans fait Mali do wule tenka joa ya fama wa kan 2002 la we Mali ba mu glan tanto oui di lipo tam debu amna ta seba sanfe rose poivron billahi demsanu mina seba sanfe wa uba pentri folo de ka ke version rouge ka soro ka seba ko rose poivron vie cher à sanfe billahi état te faut il faut parce que il est état contrôle ni mere ko ka be kwa ma bo place là il est état contrôle il est ta Côte d'Ivoire di saraka de il fani bani moté olu bébé il est taine saraka di Karim défend bagadi Prince yire nete Prince ga classe il fait Prince teni ma le ga ni lipopotam de buñ la je ka kelini ni mali ne mali billahi ni mali wuli ka jo asen fla ka ndro e rosini
N'i ye dɔrɔn i b'a dɔn ko bilahi n'i ye Mali wuli n'i ye jila Mali wuli dɔrɔn k'a jɔ a kɔfɛ senni 2 kan dɔrɔn a kɔnɔ bɛ kɛ tantɔ kunkolo ni dabara e y'o di o de kama u y'i dilan depuis kan 2002 parce que u b'a dɔn ja saraka den min na tɔrɔ 2022 de e cɛ Alpha Umaru Konare ye cɛ a y'i dilan a ɲɛna dɛ i dilannen bɛ wo pɔnne martyr da la i bɔra Barasabu Rose poivron denmisɛnninw bɛ taa saba k'a bɛɛ n'Ala cɛ wa an bɛ taa peinture k'a kɛ version rouge fɔlɔ de ka sɔrɔ k'a sɛbɛn rose poivron vie est chère saraka den one love à vous tous kana balaba n bɛna taa cɛ n ka numéro bɛ minnu bolo dɔ ka Mali in photo ta ka ci ma dɛ n bɛna kɛ n ka profil ye one love à vous tous